Wanyare cheri musudum sinima koro jama fara sunama ka maliko na maliko ka amuru kan lame ni sanga daina anga fuli ani tanimbe kata au bela jilingi au mana soroje fangufa minyi la jamye ni asigli au ni oyi tonrango ka keneye minyi kariwo kari liga fenega kenta ani saba no yisanga bisawanda na gosi amto nyombulu fuk liga fenega kenta ani duru 15h no dafala wati mina jamka obe kunche liga na alay au garjiga do mamtu kamara nigo karafela ali willa 500 sigoro di Gibson no jaktema jibi jakti do Gibson control dimsanu ninga madu liga na jamka mina la somo ninga bono kafe Abdou Touré ikramo daba tungara ka yamariya yi kamasro ayrebi sengla bolabi ina fanya fo chumna jamutu medon kono arajo yi yamariya kaka sengla fiabo sabla mi giringa jo ye sankuru kara ukacha ni mo seka congé ta décembre la janvier wala février congé mi do mo fana ka seka asenga labo mi ni klige na seben froko ani ka seka on la soro o bela jile dangana be man bolo odi boaji bati alebe on ni boda che ga mi ni ani dugmana che kana ko ka seko sabati modu mukuro alebe o sabati ani Abdou Touré jibjakte an silime kan yeshi nyoma antinyo kuma ga me ga meta masho ke nyonyi wa tom seka nyon famia amunu be fando fa wan lame amina jeka bi baro ken yon fe kusube sabula soni amina donc afo bi baro be talige fem kan be an yero de kofo bi kusube nga afuna mna ga tumata tumala kusube mi jibjakte ni dogo kun konana anyi wuli ka joke krenle la mi ni kunungo ampe tumanche wasablo ulu daga yoro la ni oye CICB Centre National de Conférence de Moko au konana mi ni Commission nationale de la transition ni OCNT o mo kun kelme ka wele bla commission loi o kun kelme ka wele bla mi association do ma mumbe no nawero no budget ka baraka nyon fe ni jam kan konnana ni o conseil supérieur de la diaspora malienne a kenekan mi utala uyi kuma falen ka uni nyon che ka sanga mi jumana re tableau do ma min kon ni kuma banen ko fe mamunun tala 16e tola ulu bole uyi uka kuma bunyato mi magan silbe bolo ani magan kuma na ayamu fo bambole ano no fona boleno bi jinsteknani kelme ka do min kren la sango san février kalo klita ani saba o radio to la donji radio joro fm yi tunga baraw konnana ka damine anga jamana kono ka tabla jamana ko kanana anawbna jaka baro ko kam minni anga jamana konnana jere jakulu ni munum be wuli ka joke anulu bna baruke nani ministère mo were nyon sur anu be nyefoli ka nya radio joro munyu ka bara konnana no yibola minni awero fana ye aw munum be tungana ka damine munum be anga frontière kon ko fe aw be de kodo ka damine Bamako la ka tabla menakala ka ta kay aw sentala aw ta lemali aw téléphone ci jibi minni antale CNT la ani 16e mo uka kumatigi no yi magan siribe kenenka anga jekal lame ne 16e secrétaire généralier anana bi kana commission mi chargé lembe sayrawla olude ukambla ama parce que charte mi na bese na 600 o charte ka kanga yelema o sera sumba jamana deunde farla nyogonga donc na be falentukuni u ya ngane ya ka fo u be jamana deunga représentant wele pour que u kana o hakinata fo aka o etibla anga toma conseil supérieur de la diaspora malienne ne nana ni premier vice-président nana bon on to fen fleni ambe anale be farla nyogonga ambe 16e bureau exécutif maye donc anana ye nginingali munuke anana ka o nginingali de jabi uya ngininga ko an hakinata ye munye sharti elemalla anya irula ka fo an hakinata ye hakinata nyumande parce que c'est sumba mimbe defonum do tumbala olu ni elemali mimbe sena abseka ke sababu ya yeko olu corriger oye munye seira sumbai mini constitution kilenya angambe charte indemade atun sebenenta kono ka foni président de la transition te ko do kana 600 ka ke ate jombe blanona otun te following kono donc proposition mi keto fleni obo kono donc on m'a mentionné kono ka foni président de la transition te
John de Ranga Blanona. Donc, aux propositions au Benin Kono. En même temps, nous y kelere ke no ye M5 RFM moy. Olugo ko olugo tunga représentante CNT Kono. Mo ba kono to la me ko to lu représenter. Donc en hakila ka fo ubna barakura minke bari mbe ke sababiyaye ka ko corriger. Mina filiu karayoro mani ngina o karayoro mi kolu dlan. Au Kama, nous, on est d'accord sur ça. Donc, après, il y a une décision ta qu'a fait ubina CNT daele ka mogo mugani woro 26 ans ka mogo mugani woro fara CNT kan ko hakinata we munye o fanala anya yurula ka fo o fanaka kanga ke parce que ñina kera munuko bedu nya donc ka fo ñina kera munuko kanga doala de donc o fana be ke sababu ya ko fana nyana bo donc o yangi nga fana ko ubina gouvernement tu charte korambe e mo mugani nduru de sebene mbo kono ka fo o mo mugani nduru gouvernement te teme mo mugani nduru ka donc ubina o fana daele o yangi nga o fana la ango ka fo o fana kañ ango o fana kañ parce que ni au lukeli beke sababu yaye munu nu ubekanga transition critiquée n'a biseka ke sababu yaye ko lu be fara nyogonga pour que ambeka fara nyogonga ambe situation mingono ambeka keleke nyogon fait pour que ambu situation ngono o fana ko nyumaye bon voilà anye nunu de fo en hakilata nunu ajaruye yangi nga fana feminye accord d'Alger ani uba fe ka nyogonye belelba minkera wati tembe bagay no ba foko assise nationale ayere kumbakene awnyere tumbakene ka donc anya yurula ka fo feminye accord d'Alger yani assise nationale il faut que gunya anga munu ba afeka o asizu barake uka fereke ka dlani ke gunyaye pour que ani hakliye pour que ewa baraka ke ubarato kana ke sababu ya ka jani voilà donc il faut de l'intelligence voilà donc ce sont à peu près ces quelques questions que l'on a les gouvernementaux là on m'a ka hake fondé ka fuko awa fa ka keni hake de ou bien awere ye choix de tout boulot ayanye choix tout boulot parce que ama ankeni ma hake fo har na nya hake fo madala résultat fait madala importance bala bref. Voilà, donc nous sommes Magan Sidibé, 16e Conseil supérieur de la diaspora malienne au président Kasanga Uka Welelima commission loi Maoufe parce que comme nous avons union che janko ilma mumna ke jamana ere buluka donc ka mini wala sa jamana don kulu lame uka feta onu ka klaw do jere jokulu bi se ka lame tugo mina sani baro ko ke apmebla au cadre de kondana jibjakte mini radio yi ami munu kata fan wɛrɛ fɛ arajo yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye arajo ko nafa jumɛn b'a la bi tungarankew ka baara kɔnɔna na an bɛna an da don la Djib Diakité donc n'o bɔla yen nɔ an b'an munumunu tuguni an bɛ taa jɛrɛjɛkulu wɛrɛ fan fɛ SDM olu fana ka président an n'o fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ allo monsieur Ban ani tile baasi tɛ yen ma tɔɔrɔ foyi tɛ yen saba e kɔni tɛ dunan ye kɛnɛ in kan nka don o don dɔ bɛ fara arajo lamɛnbaa kan allo wi n ko e tɛ dunan ye nin kɛnɛ kan nka don o don dɔ bɛ fara arajo lamɛnbaa kan o la an k'a fɔ e k'i yɛrɛ ko fɔ o ye wajibi ye. Ne tɔgɔ ye Mamadu Lamine Ban. D'accord. N bɛ baara kɛ tunkarankew ka jabalaba min bɛ yen n'a bɛ wele au conseil des maliens de l'extérieur. Tabarikala. Bolofara min ɲɛsinnen don adamadenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ ko la tunga ko la. Tabarikala. N bɛ profiter micro la ka lamini jama bɛɛ lajɛlen fo. O y'a mɛn jaru ye. N'o ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan. Au conseil tɔgɔ la an ka ɲɛmɔgɔ Abibisila tɔgɔ la. Tabarikala. Ani mɔgɔ cɛsirilen don tunkarankew ka ko la diɲɛ ɲɛfɛ. U
bela jelen be fu tabarkala monsieur Mamadou Lamine Ban bi radio tola do no e février kalo klitan sabay san o san ambe fe ka don allo en clubila ambe fe ka do aw ka bara en ukumu konnana est ce que radio joda bala est ce que nafa be radio la janko ambe wuli ka jomu nge jamu kan tungara nge tola nafa bebele de bala d'accord amje ka fo ko radio ye afolo folo ye biye ay mo minum be mali kono ay minum be mali ko ka ayu kala ko do nyona parce que ka koro radio mi émission babulo ka fo ko anyi sinembe tungarange wa kola mimme ke sega ke interactive na soro tungarange ko kuma anuka kibariya unuka kuna foni mbele jelembe sega temaka otu manjate ko sobe mais bibi na ka damne je ka fo yere la parce que ale de kera radio folo e ka émission daile tungarange wa kola bibi na mse ka fo radio kera barake mina e mi mo surunya malia minum be sigine be ko ka ni malia minum be mali kono o ya folo aflana e mi baroke nyonya pour que ka don comment dirais-je gelea mimbe malien ka minum be koka anuka hamna ko ye mi ani ulu yere ni malien minum be mali kono na ukate ka baroke nyon fe o radio yo o baranye surtout ambe radio minano e je ka foy voilà mse ko flafo inkera sababu ye ka comment dirais-je barange ka ko la doni aka sabati mali kono ani mali ko tabarkala sisa nimbe ko fe aw be wuli ka joke tonrangu ka akaw nyininto anuka fenfen yu ukunga ko ka sako nyanabo ga bi est ce que bara mun kan ka radio ni aw ni nyonta tege de nyoma la akuluka green albiwa wala ma ay do wala ka Facebook di Facebook teste ka radio ni yorataw aywa tabarkala Facebook temesra ube modo be minu peut-être au cas où bisi nembe yoro mina ote ka radio capté ou bien yere ka pour que ka minu bisi ka punafoni soro sebenistra fampelala olu bisi ka punafoni soro Facebook sampelala d'accord mais ambado anga jamana yere la halaya be chugumina nous sommes un pays de culture orale c'est-à-dire ka kuma la c'est kuma corona yere la ministre belise kile o de fanga ka bon jamana kono donc am se ka foko radio be placer minta o placer ka bon ko sobe parce que elle était limitée mo kala ne undama ma mo kala ne mo kala mbale bele jere mbese ka kuna foni soro radio la te ka kuna foni di radio la donc am se ka foko ale bese yoro mina Facebook te ka se o yoro la voilà wa tabarkala monsieur Ban ambi fo ika soni la ka nga wele jabi wala sa an togola doni o journée mondiale de la radio e ka se ko nyagare en fait amba bele jele mfu ka radio je ka fofo anaka écoute bele jele ka damne dawa tungara la kana abela fitini la no yemite kamara atala so ça le da nga bijini atara so c'est le Benjamin radio barake la bele jele minumbe maliko na ni maliko ga ni au ga doye anse wanendo ante nyoko ko banga de do anke ani baraji merci bien monsieur Ban quand fara au conseil mo be fo ka damene monsieur Silala ka table bela jël na tout le monde merci beaucoup anke baraji merci bien Jib Jakte ni minye monsieur Mamadou Lamine Bani kabo minye au conseil de mon lectureur là aller aka fela fo radio kukan ulu ka bara tabulu la radio na fami mbala tatugo ani na chugo la ali aka kila fo la na fo ya fo chugo mina memu salo ke minye kata 16e fona fanfala fe u fana ka tay minye radio kula u ye mi famia la o famini u fana ka u fanyela donc akila jigila obeton rango ko jam kan kene ka radio jaka fo kan 100.7 MHz ambe Madiba ali la soro sisa allo Madiba Madiba ni clé amba korbasite s'il vous plaît bikoni aw ka nyana temena le 18 décembre temena ga bi ambe an yoro ka togola dona no le 13 février ala go togola do je fambe
donc an ko an bɛ wele bila fana ma aw y'an baara kɛ ɲɔgɔn ye ni jamukan in kadara kɔnɔna na aw bɛ baara min kɛ don o don n'o y'aw ka don o don wulikajɔw ye arajo jɔyɔrɔ b'a la hali bi wa walama sisan waati laban in na k'o bɛ ɲɛsin sira kuraw de ma. technicien minnu bɛ yen minnu sababu kosɔn n'u ka timinandiya ya o b'a kɛ ka fɔ ko mɔgɔw bɛ diɲɛ fɛn o fɛn ka ka fɔ lamɛn ka dɔn bi radio caman de bi tunkarakɛw ka kunnafoni lase la ka jɛmukan fana sigi sen ka diaspora tɔgɔ la mais u bɛɛ y'a yira u y'a ye aw de fɛ fɔlɔ bɛɛ ka fɔ kɛra radio fɔlɔ ye min ye émission kɛ tunkarakɛw la donc an b'aw fo la ka waleɲuman dɔn radio radio inventelen kana se bi ma contribution caman de kɛra min bɛ ka kunnafoni sɔrɔ ka faamuli sɔrɔ a la a kɛra radio de fama n'i y'a lajɛ munna mɔgɔ minnu bɛ Niger ani Nigeria démocratie ko la u ka faamuli ka mɔ an ta ye caman t'o la munna ani les Africains de l'Ouest ko la fɔlɔ n'an ye Afrique centrale ko fɔ parce que BBC u b'u ka jibukan de fɔ aw fɛ ka na ayiwa donc o de hukumu kɔnɔna na c'est-à-dire u ye démocratie faamu joona ka tɛmɛ an tɔw kan suwali fana olu fana t'a biɲɛ i y'a ye kɔsa in na RFI b'a la ka radio u ka jɛmukan lase fulakan ni bamanankan na parce que u y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw b'u kan minnu mɛn kunnafoni lasera u ka na se ko faamuli sɔrɔ ka tɛmɛ n'a fɔ tubabukan bɛ na ale ta la fayida radio tɛ jamana se ka jɔ ka sabati ni kunnafoni ma lase kunnafoni laseli ɲɛnama fana tɛ yen ka tɛmɛ radio la n'a fɔra ko radio machine de don mais aw minnu bɛ ko minnu lasela aw fana kan ka fo tabarikala diyara n ye ka fo ka waleɲuman dɔn baara ti ci ye min ma dɛmɛ a fo la bamanankan na il y a aucun métier plus noble au monde que d'être un journaliste baara min bɛ yen n'a a bɛ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a kan ka bila hukumu kɔnɔ ni danbe ni taabolo ni ladiriya b'a la ka journaliste baara bɔ n'a kɛra kɛcogo la. alors ka sababu kɛ fɛn min ye celui qui consacre sa vie à informer les autres ce qui fait des journalistes le métier le plus noble alors i ka dɔn information ani communication de kɛlɛ ye donc aw ye information de di la information de fan saba de b'a la kelen i y'a sɔrɔ mɔgɔ min bolo filanan e ye fɛn min faamu information min kɔnɔ sabanan e décidera ka information partager mɔgɔw jamana la donc u bi kɛ mɔgɔ minnu b'a lamɛn u bɛ faamuli sɔrɔ a la ka tila ka baara kɛ n'a ye n'i y'a ye k'a fɔ ko an kɛra silamɛ ye an kɛra chrétien ye budiste ye ni ala ye kumakan min di an ka kiraw ma i ko kumakan de lasara u ma o c'est la communication c'est l'information voilà olu fana a fɔra wajibi si t'u la ka tɛmɛ kumakan min dira ala bolo ma k'a lase ma ala rasul ila al-balagh dɔnni kuma fɔlɔ yan ko wajibi kiti kira la ko kumakan min dira ma ko la aw minnu ye kumakan min lase minnu ye kiraw ye ala yarhamu
ubone mbala mun turu ko mun sahaba yu fara ko kuma kala fo kuma kam mun diruma la ka tebe apeka abo uga ka tara donc mun kara ko fe mun kara ulama wuli lo ni kelaw mun fara ko kuma kala igano synagogue ni misiri abo no sali yoro do me kuma kan la sali yoro do oda kera jisu bulu wala te kandi kera sunu bulu wala te juma am ayen ci ayen islam no amala te bandoli ko kuma kan de bi la go radio na ne abo abora synagogue ni misiri ni église konana ali munu mata sura ta te ko be na me donc na fora ka fo bi ka fo biya ka doni biya ambeta yi tabaraka fo ka wali wando ajalay amma fo ka wali wando parce que naw tin kuma kan la tena ba sura hadi biya be diga au ka bonya wanda kuma kon nana ni afo panale zaki ni afo panale deni go au kuma kan la tena au journalisme ko ka utara karanyuman momo miya foka foko ale ya aka aya dikide ka foko abike makala ilai tete miki noble kanka de me au kanka de me ambito inshallah o eta masona pour que au ba ka sago to nala sonama pour que au dikide ka bara mike ka kuma ka mu kuna kuni latem ka la se amma ayo fara ya don ka foko ayo ka wali man do yaira tabarkala donc pour conclure ni bi journaliste ou bepo kuma kala wala kala bepo mais krekre yala ni bina daba to tabarkala daba Allah daba ya jini waroy mais c'est aussi le meilleur journaliste man Abdou nodiwa jalay diaspora beto wala ajalay mali beto wala ajalay ala o me akambara la allahumma amin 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 teknikum defo bi radio ton tambi malla mu defo tabarakalla ajalay mali kuram min bi do ammi bala kan amba fa kan mali kuram min do inshallah aw joyro yarala ni ala sona fana ni mu kanka mu na fa soro mali kuram min nato amman diga amman tesi pour que akaye aw bela tabarakalla ala ya ko barala allahumma allahumma amin baraka ke aw mana to ko mu ko trala mu ko baraka na ajalay on fait merci bien Madiba merci niki Mohamed Chérifo Aidara nali 16e nyama bayi yibjakti amto jamu kondana sisan kone amina ta minye la bawere fanfalaw fe minye madame Fani mama Fani anga musoroba abe anfe ambi bumako anga fuli antam nimbayi abikan lameni watina kabonyi makoro musoroba korba sele no j'espère que tout va bien alhamdulillah jamais mona aywa tabarakallah sisan ba sura be duguna dumbi no modumbi bromsu aywa tabarakallah la ga ge here inshallah la ka nyemele to jona yibjakti amta lameni kala fanfe mun mi kan lamɛ ka bɔ min ye jamana kɔ kana na an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw ye jibi nɛgɛjuru sira ninnu bɛɛ ɲɛna sisan walima gɔri bi dɔ in na hali bi kelen in b'a cogo la hali bi donc minnu mi kan lamɛ ni nɛgɛjuru labilala sisan aw bɛ se ka weleli kɛ mun na o ye 00223 20 24 78 78 walima 00223 20 24 98 98 n'o tɛ dɔ in sabanan o man ɲi donc ni sera la blale awye mun mi faka do naw do na gajuru la amina jaka baroke radio ere ka jore mi nyebi to rangu ka ko tablo kondana sanu ci jibje tan foldman don lame ma bin ni gawla allo assalamu alaikum basi fuite sumo wa kene awadi basi fuite no Abdou Touré do Abdou Ambipo amba Aruna ah Kulubali
anyame ko dabatara Kidal. Kidal. Hello. Kidal ni atani gawo de kata Kidal. Mais Aruna mbogo mga ta repola kaka a reposer. No tala Kidal repon nyana vio. Ngo afaye ko jana kana ka bogawo kaka sama pakoidola. Kaka na? An sama pakoila. Aiwa. Igachi bilasi. Abdou Turambi ko. Ajala yi Aruna. Ambe ara do jeka fo mo be fo. Bela jile ya me. Donc attendez, Kamara Gani awulla sisa. Villa Tale. Awo, jibi de vidne gawla. Mun fana be Gabondo. Mun Gabon atunde ndo ana kilifa na folo. Ipo mala ka kuma kambi. Atunde ndo. Ani tendo Sila Gani. Sila be. Le grand Sila. Le grand Sila. Allô? Oui. Anne-Clé. Anne-Clé. Togdman jamono ba wole kabomi? Ne Boubacar Kamara kabo France. Boubacar Kamara France. Ouais. Kamara bedi. Somo do Korbas. France ko Korbas tulay. Tora bas foite. Amba. Aba. Boubacar Kamara ambe ka jam kan krenele mun ke bi oye bi radio re tola donye radio joro e jumenyi auka wulika jola radio bi bara mun ke tongra ngiuka hukumu kono nafa bala awre fewa. Ani radio yere kunte anti se ka foike yere fana. Aywa. Ore ba Allah fiya. Yabe ambe ka promotion nyama mbe so ambu so kengere fe radio de fe quoi. Voilà, no te bon, anti ka foi ke bon. En plus fanga kainde dabla nga phrase to bo kain. Aga fo famo yo ka wode dabla. Nya ya ambe manga fe na bala u fe na jamana ko na ye kain bla dongo do ba ye kanto. Aywa. Voilà, o drondo do anga kain do le bla. Kain na ye kain fa iba manga me. Odo. D'accord, OK. Ala kan mo botlela. Ami. Ala ko duga omle. Merci bien Kamara. Tina mi fuli amba takatana e Francis sigila Tijani Marco fuli tanu amba blakata alima kata se minye Musa Salma alibe Paris anga fuli be ubela jele nyinama ke minye Aruna Tanja Mamadou Tanja Segu Tanja ambu ubela jele fo Francis sigila Mohamed Jawara na furmuso ni oyi madame Maiga ngafu madame Jawara Lelaisha Maiga ani Musa Sise alini afurmuso ni oyi madame Sise mi Mariam Jawara ambu fuku wali mando uka lamel ko nyumana amta almay kaw feno umaro damelibe almanya mini ka nga fuli baye dante fulla minyi Aruna Kulubali ale ban lamel ka bo susamba fu dante fulla minyi Kamara yi ale be lamelike ka bo minyi Gabon ami Kamara fu ambado ka fo ko basi tala nasrala minyi fando fami mun ka ta Congo Brazzaville Laji Turbe Congo Brazzaville amba fu dante fulla Mamadou Dramé be Congo Brazzaville amba fana fu dante fulla ko mo be gawla ni watina allo Abdou Touré Anne-Clé Abdou Touré amba Anne-Clé Aruna isigna kana Buongiorno, come sta? Oui ça va tutti bene Neredo Aruna Matlao voilà sera de tigala yesra mun taw kuma en kosebe umado unta do tabarakala Aruna bismillah ngo me folike ajalain karajo mo befo tabarakala yero akko émission ngoni nan ko ambaka nyuma fodro amba yere tigano tabarakala bon radio ya yere détail aywa tabarakala bon amba vraiment vous êtes une référence aywa jalain ay baram ke diaspora e okono mo se folila vraiment on vous encourage aywa jalain itreke indu John Clay ini mumbe fando yi feva kidiki jarawa mu Bogarzigi abi basala wallahi mbaka mi sonda je wati be arabi tamakuru na sika soko feni wati na ambe fuli blaka takaba akakala ta gaude ayatita basala okay polido daga jalai ngo Abdou Touré chenindu John Clay ko chani margo di ay chenti chani margo de ngonga patrondu Chani Marco est Radio Barakala. Il est chef de production maintenant. Chani Marco est un patron. Oui, chef de production. Abe basi pour Ayo, nere tado, atuna dewa. Abe. Ayo, comme Moussa Salfou. Moussa Sal, aba me nala sona.
ayiwa foli don merci bien Haruna ayiwa ka tile yɛrɛ tɛ a diyara an ye kojugu i Kulibali k'an suskaw bɛɛ lajɛlen fo i kelen tɔgɔ la merci au revoir ni kun ye Haruna Kulibali ka bɔ suskaw fɛ yen nɔ hali bi an bɛ taa ni nɛgɛjuru ye nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila kan aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira minnu bɛ aw ka bila la a bɛ jɛ ka fɔ kan nɛgɛjuru sira ye 00 223 20 24 78 78 20 24 98 98 émission ye diaspora dɔw ko tungarange an bɛ ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya bi ye radio tɔgɔladon ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la min ye radio jɔyɔrɔ ye tungarangew yɛrɛ ka wulikajɔw kɔnɔna na an bɛ ka kuma o de kan an ye kumada di maaw ka kuma mun ye jɛrɛjɛkuluw ye an ye kumada di ani minnu fana bɛ baro kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nɛgɛjuru labila n'o ye malidenw ye minnu bɛ jamana kɔkan na an ye kumada di u fana ma u ka se k'u hakilila fɔ a ko saratigɛw kan Jib Jakite foli ni tɔnni u bɛ bila ka taa radio baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ yɔrɔ b'a dɔn radio baara ye tigɛli ɲɔgɔnma baaraba de ye baara caman de bɛ kɛ dibi la minnu ye kɛnɛmamaw ye a ka ca la ni minnu yɛrɛ ta radio baara kɔnɔna na olu t'o bɛɛ ɲɛdɔn jibi radio baarakɛlaw minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ radio kɔnɔna na olu ka baara ye fɛnw jateminɛli ni kɔlɔsili olu ka baara bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ olu tɛ émission kɛ o ye administration mɔgɔw ye dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ comptabilité de teni wari dontaw bɔtaw olu b'a hakili to o de la facture kow bɛ don cogo min na olu bɔ cogo min na au niveau de la comment on appelle de la régie comptabilité administration niveau la o bɛɛ lajɛlen y'a damana baara radio kɔnɔna na allo salaamaaleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi somɔgɔw ka kɛnɛ alhamdulillah Mahamadou Jirasuba depuis Gabon Libreville Mahamadou Jirasuba oui alhamdulillah Jirasuba kuma b'i bolo Jirasuba Mahamadou oui basti vraiment radio nafa tɛ se ka fɔ ka ban ka sababu kɛ jɛkafɔ yɛrɛ kɛra sababu ye an bɛ kunnafoni jɛlenw sɔrɔ avancé bɛ diɲɛlatigɛ fan o fan fɛ tabarikala alhamdulillah an b'aw fo la kosɛbɛ o diyala an ye ani Mali kibaruya dumanw laseli aw de ni foliba kan an b'a fɔ ala ka sangara yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na Allahumma amin n ka foli bɛ Jibi ye n bɛ wa Jirasuba ka famille fo Jalakɔrɔji an ka foli bɛ famille maa bɛɛ lajɛlen alhamdulillah n bɛ Alasani Kamara fo ale bɛ Kase la Alasani Kamara Kase la oui a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen tabarikala u bɛɛ lajɛlen y'a mɛn donc vraiment ala ka barika don an n'aw la Allahumma amin merci bien Jirasuba depuis Gabon Libreville mun ba Fatumata Jara bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ Amerikikaw fɛ yen nɔ pupe waati tɔ kɔni caman t'an bolo nka dakurun fila min b'a bolo radio yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye olu ka nin baara in na sabula olu ye tunkarankew ka jɛrɛjɛkulu ye minnu bɛ jamana kɔkan na a bɛna dakurun fila fɔ an ye o la madame Ba ani tile a ye mantɔrɔ tɛ anw na yan nɔ aw yɛrɛw dun bi ye radio tɔgɔla don ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen février kalo tile 13 an bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ aw bɛ baara min kɛ tunkarankew tɔgɔ la hakilila jigila e k'i yɛrɛ ko fɔ an ye sabula ne kɔni y'i tɔgɔ fɔ nka i bɛ jɔyɔrɔ min na ani i bɛ tɔn min na lamɛnbaaw don o don dɔ bɛ fara radio lamɛnbaa kan i k'o fɔ an ye. An ka foli b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye. Tabarikala. Ne ye madame Ba Fatumata Kukuyi Jara ye. N sigiyɔrɔ ye New York, États-Unis. Ne conseil supérieur de la diaspora malienne président fédéral États-Unis yan. Tabarikala. Donc vraiment radio ninnu kɔni surtout émission ninnu sigilen bɛ tunkarankew tɔgɔ la. An kɔni an y'a nafa ye kosɛbɛ. Sabula an mana ko kɛ yan nɔ en général na an y'a lase radio ninnu na a b'a to an ka mɔgɔw bɛɛ bɛ bɔ a kalama sabula communication ko o ka gɛlɛn anw bolo ani ɲɔgɔn cɛ yan kosɛbɛ donc radio ninnu de ye sababu ye ka se ka kibaruyaw lase an ma parce que a ka ca ala fɛ weekend yɛrɛ surtout émission diaspora bɛɛ b'a lamɛn wa a b'a to fana an bɛ kibaruyaw sɔrɔ kosɛbɛ parce que an bɛ bɔ an yɛrɛ ka kibaruyaw kalama mais mɔgɔ du jamanatɔw fana na fɛn minnu bɛ ka kɛ yen nɔ vraiment aw de ka sababuya la an b'olu fana kibaruya dɔn an b'a dɔn gɛlɛya minnu b'u kan an b'a dɔn k'a fɔ vraiment u fana bɛ lahalaya minnu na donc fɛn min don nafa yɛrɛ de b'a la kosɛbɛ. Ayiwa
ayiwa sisan an y'a ye fana k'a fɔ sira kura wɛrɛw bɛ yen nɔ a b'i n'a fɔ mɔgɔw bɛ ɲini k'u bolo ji radio ko la yɔrɔ dɔw la i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ page Facebook ani fɛn wɛrɛw u b'u ɲɛsin o ma e ka hakilila ye jumɛn ye o ko fana na bi e k'o taalen ɲɛfɛ a tɛna kɛ sababu ye radio ko yɛrɛ ka nɔgɔya kosɛbɛ. Bon ne bolo kɔni a tɛna radio ko nɔgɔya a tɛna radio ko nɔgɔya parce que radio ko la en général kibaruya i bɛ kibaruya jɛlen sɔrɔ page Facebook ni réseaux sociaux ninnu a kibaruya kuntanw ka ca kuma dɔw la tiɲɛ t'a la u bɛ fɛn dɔw dilan k'a bila ou bien dɔw b'u yɛrɛ hakilina bila o ni tiɲɛ tɛ kelen ye donc ne caman bɔ réseau ko in na sisan parce que i bɛ fɛn dɔw ye k'a fɔ après a bɛna fɔ tuguni ko nin tɛ tiɲɛ ye donc a bɛ mɔgɔ la maloya parce que i mana fɛn dɔ partager ka mɔgɔw ma u bɛ tila ka n'a fɔ tuguni ko in tun tɛ tiɲɛ ye koyi donc sisan yɛrɛ ta e bɛ fɛnw yɛrɛ monter machine na a bɛ kɛ i n'a fɔ ko giriya tɛ ka image k'a la ka sɔrɔ tiɲɛw tɛ i y'a ye donc radio nafa minnu b'a différence dɔn kɔni olu b'a dɔn radio nafa ka bon kosɛbɛ parce que i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ mana kuma témoignage la i b'a dɔn ko nin yɛrɛ de ye kibaruya jɛlen ye. Ayiwa tabarikala. Ayiwa n'a sɔrɔ ni folikan walima welewelekan min b'i bolo seconde 30 waati kɔni dafala an bolo yan ka ban. Ayiwa donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n b'an ka président ba fo Cherif Aidara k'an ka président fo an ka jamana 50 bɛɛ la ka foli lase États-Unis bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa diyara n ye bɛɛ lajɛlen foli laminɛ merci bien merci bien madame Ba ala ka waati wɛrɛ don an garijɛgɛ la. Nin kun ye min ye madame Ba Fatumata Jara ye Pupe ka bɔ États-Unis an b'a fo dantɛ foli na Jibi waati min kun bɛ an bolo o waati kɔni sɛbɛ dafala an fɛ yan nɔ min ye foli ni tanu bila ka taa lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma mana sɔrɔ diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ Mali kɔkan na ka fɔ u kun bɛ jɛ ka fɔ kan 100.7 MHz an kun bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungarankew ka jamukan kɔnɔna na diaspora radio yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye tunga kow la jamana kow la fɛn bɛɛ lajɛlen la min ye dakuruba la an y'an da s'olu de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bi radio yɛrɛ tɔgɔla don ye n'o ye san o san février kalo ale tile 13 ye o ye journée mondiale de la radio ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko bonne fête k'ala ka san wɛrɛ ta ala k'o jira an na a k'an bɛn jamukan wɛrɛ n'ala sɔnna a ma karamɔgɔ Daba Tunkara mantɔrɔ t'a la a kɛlen bɛ k'an yamaruya ka nin jamukan kɛ sabula ale bɛ congé la nin waati in na a k'an bɛn bye bye.